Ambalmao agarala kafo ni wari sanga soro romuna ni wari biyela adamadian sanfɛ romuna agarala kafo abina ni fɛmi abina ni alibi dankariye adamadenw yɛrɛ ka hakɛw adamadenw ka sariya sigilenw ye an ka société kɔnɔna o de la a b'a ye k'a fɔ sigidaw dɔw la a b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni se dɔnni b'u bolo maa minnu bɛ yen ni wari b'u bolo maa minnu bɛ yen ni jɔyɔrɔ b'u la ale bɛ setigiya kunda i ka d'a la k'a fɔ kuma dɔw la o bɛ hakilina dɔw ta hakilina min ni o b'a ta u tɛ sɔn ka maa wɛrɛw ɲininka o hakilina ninnu waleyali la sabula o b'a dɔn k'a fɔ wari b'olu bolo hali ni ko bɔra la olu bɛna wari kɛ k'a ɲɛnabɔ hali ni fanga tagabɔla la wari bɛna kɛ k'a ɲɛnabɔ hali kuma dɔw la ni fanga yɛrɛ sera a ma sariya bolo mɔgɔw yɛrɛ sera a ma a bɛ se ka wari kɛ k'a ɲɛnabɔ o de la i b'a to mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'u yɛrɛ permettre ka fɛn dɔ kɛ ka sababuya kɛ wari kɔni b'u bolo sabula wari yɛlɛla adamadenya sanfɛ an dun b'a dɔn wari a tɛ nɛnɛkiri wari nin t'a la wari dusu t'a la foyi tɛ wari la ni an bɛ se k'a fɔ ko o bɛ adamadenya dɔn nka adamaden min bɛ wari utiliser e de kan ka hakili sɔrɔ ka ɲɛsin wari ma wari ye baarakɛminɛ de ye wari ye an ka bololafɛn de ye wari a bɛ i n'a fɔ fɛn tɔw a bɛɛ ye kelen de ye nka an bɛ hakilina minnu ta ka ɲɛsin a ma o de bɛ a kɛ an bɛ a don minɛn kɔnɔ minɛn min b'a kan an b'a ta ka tɔɔrɔ lase an yɛrɛ ma a ka da la k'a fɔ a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ kuma dɔ la aw ka sigida la a b'a dɔn mɔgɔ de bɛ wari b'a bolo voilà fɛnw b'a bolo nka par exemple misala an b'a ye an ka quartier la i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen o bɛ gendarme couché o b'o sin k'olu da quartier siraw kan ten k'a sɔrɔ u ma mɔgɔ ɲininka sabula wari b'u bolo ka taa cɛncɛn cɛ wari b'u bolo ka siman san wari b'u bolo ka bɛlɛ san ka kɛ voilà donc olu n'a ɲɔgɔn sugu k'a sɔrɔ n'a tun ye voisinw ɲininka n'a tun ye sigiɲɔgɔnw ɲininka voilà olu tun bɛ se ka hakilina dɔw d'a ma hakilina minnu b'a to a bɛ laɲini min nɔfɛ laɲini bɛ sabati nka comme ale b'a dɔn k'a fɔ se b'ale ye sa voilà ale bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ fɛn ma bɔ a la o de la i b'a ye k'a fɔ wari o de kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya ye an ka sigida fɛn caman an ka adamadenya la an ka balimaya la an ka furu la bi yɛrɛ ni yɛrɛ furu yɛrɛ jateminɛ adamadenw yɛrɛ bɛ fɛn min jateminɛ fɔlɔ o ye nata de ye nata est ce que fɛn b'a bolo mobili b'a bolo so b'a bolo a bɛ jɔyɔrɔba de la wa o de bɛ ta k'a fɔ ko ka furu dilan ni o ye k'a sɔrɔ furu nafa ka bon ka tɛmɛ o bɛɛ kan furu tɛ fɛn ye ko min bɛ falen bolofɛn na furu tɛ fɛn ye k'a fɔ voilà feerefɛn de don o fɛn tɛ ala de y'a dan ka adamadenw dan an ka se ka kala ɲɔgɔn na an ka se ka furuw kɛ nka ni adamadenw bɔ o minɛn kɔnɔ ka don minɛn wɛrɛ kɔnɔ a bɛ na ni gɛlɛya o de la a b'a ye k'a fɔ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ an ka adamadenya in na an ka jamana ninnu kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ adamadenw yɛrɛ de ye ko bɔ ala yɛrɛ ka minɛnw kɔnɔ ala ye fɛnw bila cogo min na adamadenw ko k'olu t'o fɛ ko bɔ k'o diya ta ye donc a kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya ye an ye angɛrɛw ta ka don an ka dumuniw na ka dama tɛmɛ a commencera ka don ni bana ye produit chimique an y'o ta ka don fɛn dɔw la o kɛra sababu ye ka na ni bana ye an ka sɛnɛkɛyɔrɔ la misiw yɛrɛ bɛ gɛlɛya sɔrɔ ka sababu ye u bɛ bin minnu dun i b'a sɔrɔ pɔsɔni bɛ a bin ninnu na donc adamadenw yɛrɛ bɔra o cogo la a ye k'a fɔ adamadenya la bi ko cɛ ni cɛ ka cɛ furu cɛ muso ni muso ka muso furu donc ni an nana ni ninnu sara ni a ka da la k'a fɔ a bɛ gɛlɛya lase a ka adamadenya ma donc fo adamadenw k'a dɔn k'a fɔ ala y'an dan cogo minnu na ka an bila sira minnu kan an bɛ valeur don a la misala ni an y'a ye k'a fɔ diɲɛ danna cogo min na mɔgɔw tun bɛ cogo min na o y'a ye ka diɲɛ ɲɛɲini ni ye technologie jateminɛ technologie ye avancé ba de ye waati dɔ la an yɛrɛ filɛ an bɛ sigi caméra ɲɛfɛ bi ka vidéo kɛ waati dɔw tɛmɛna olu ɲɛ tun tɛ sɔrɔ mais mɔgɔw réfléchit la o la donc i bɛ vidéo kɛ bi diɲɛ bɛɛ bɛ se k'a ye olu ye avancé de ye olu ye ɲɛtagaw de ye olu tɛ kɔlɔlɔ foyi lase adamadenya ma fo n'i y'a sɔrɔ mɔgɔw yɛrɛ y'a kɛ ka kɔlɔlɔ ta ka lase adamadenya yɛrɛ ma donc olu n'a ɲɔgɔn sugu nka an ka kɛnɛya fana e ka da la k'a fɔ mɔgɔw kuma na surtout an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ mɔgɔw ka sira tɛ kɛnɛya la mɔgɔw bɛ ka boli hɛrɛ dɔ nɔfɛ mais mɔgɔw tɛ fɛ ka kɛnɛya don ba la n'an ma kɛnɛya don ba la adamaden i ɲɛnama de bɛ wuli k'i ka wari ɲini i ɲɛnama de bɛ wuli k'i ka dɔnniya ɲini i ɲɛnama de bɛ wuli k'i ka tɔgɔ ɲini donc fo olu fɛn ninnu ka se ka bila minɛn kɔnɔ o de la an b'a fɔ diɲɛ hɛrɛ ni ɲinini a ye tiɲɛ ye mais ni ala ye hakilina ɲɛnama d'anw ma hɛrɛ ɲinini sira kan o ka fisa an ka baara fana caman ma donc ka fɛ maaw ɲɛnɛma aw minnu bɛ yen ko se bɛ aw ye aw ka setigiya aw ka se ka to adamadenw bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo min na aw ka se ka to sigida a kana kɛ tɔɔrɔ ye sigida ma a ka se ka kɛ hɛrɛ ye ale bɛ sigida mɔgɔw ma surtout farafinna jamana ninnu na an mago bɛ mɔgɔw la maa minnu bɛ yen vision b'u la maa minnu bɛ yen kunkilenna b'u la u bɛ fɛ an ka jamana ninnu taga ɲɛfɛ cogo minnu na an mago bɛ o la an ka jamana ninnu kɔnɔ walasa an mɛnna tubabu ka jɔnyaba min na dɔ bɛ se ka bɔ a la an mɛnna anw yɛrɛ ka hakilina jɔnya minnu na an ka se ka bɔ a la cogo minnu na ni nin video in diyara ye an b'a ɲini fɛ i ka video in partage walasa mɔgɔ caman ka sɔrɔ